kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye juma ye dɔgɔkun kunfori daminɛ don juin kalo tile 21 san 2019 radio bɛnkɛ ale kumaso kɔnɔ 97.7 fiɲɛ suru kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu mɔgɔw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele ale de bɛ suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Kulu belebele fila baaraɲɔgɔnya k'o kɛ Nations Unies ani Union Européenne o ni ɲɔgɔn cɛ hukumu kɔnɔna na u nana Mali la yan nɔ juin kalo tile 19 a bɛ kuncɛ 21 bi ka na lajɛ lahalaya minnu bɛ se ka kɛ baara minnu bɛ se ka kɛ yaasa kow ka dalasa cogo min na ka hijikɛlaw k'u k'a jo kalanbolo o siratigɛ fɛ san 2019 hiji o baaraw dabɔra ntɛnɛndonya tɛmɛlen a kɛra maison du Haji la. Ministre min ɲɛsin bɛ lakanda ma ministère de la défense Niger jamana o tɔgɔ la u y'a dangɛnɛmaya laseli dɔ sen fɛ k'a fɔ ko u ka wolomasiri tabaw bɛ wuli ka jɔ la u ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u bɛ se ka mugujugu ci la jatigɛ wale kɛbaw u bɛ se ka dan sigi olu la cogo min na donbɛrɛ la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna wɔlɔwɔlɔ aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. Baaraɲɔgɔnya Nations Unies ani Union Européenne ɲɔgɔn cɛ u ye jɛkulu dɔ wuli jɛkulu min nana an ka jamana kɔnɔ yan juin kalo tile 19 u ka baaraw bɛ kuncɛ bi juin kalo tile 21 san 2019 u ɲɛma secrétaire général adjoint opération de maintien de la paix ONU o tɔgɔ la Jean-Pierre Lacroix ani secrétaire général adjoint service européen Pedro Serrano olu de nana nin baara in ɲɛnamaya nin ma ɲɛyɛlɛge fila u ni an ka jamana fangamarabaw ani dɛmɛbaa jɛkulu u ye hakilina fɔlɔfɔlɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa dɛmɛ min ni Nations Unies ni Union Européenne b'a ta ka ɲɛsin Mali ma accord kɔnɔ ko o waleyali la ani o kow jidili la jamana kɔrɔɲafa kana cɛmancɛ bolo fɛ o bɛ se ka teliya cogo min na o bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye fɛnɛ fɛɛrɛ min b'a to dɛmɛbaa jɛkulu olu k'a bɛ jo ani tɔnba minnu bɛ n'olu bɛ Mali dɛmɛ olu ka baaraw bɛ se ka ɲa u bolo cogo min na. Ka kalan ta ka ɲɛsin hijikɛlaw ma hijikɛ den minnu kan ka taa hiji la san 2019 o baaraw olu dabɔra kabini ntɛnɛndonya tɛmɛlen u bɛ se ka faamuyali kɛ hiji kɛcogow la cogo min na ni baarabolo in a dayɛlɛla gouvernement de fɛ ani kɛnyɛrɛye minnu bɛ taa ni maaw ye hiji la a kɛra maison du Haji o kɔnɔna na délégation générale minnu bɛ hijiko ɲɛnabɔ san 2019 olu ka maaw tun bɛ nin nɔ n'o ye déléguéw ye conseil technique ministère des affaires religieuses et du culte Ibrahima Jabi ale tun bɛ nin nɔ u ye nin kɛ laseli ye ka a dangɛnɛmaya. Ministre min ɲɛsin bɛ jamana lakanali ma Niger jamana o tɔgɔ la a y'a jira laseli dɔ senfɛ kunungo k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ ka kɛ Niger wolomasiri tabaw ani Faransi ka barikani maaw ni ɲɔgɔn cɛ o wolomasiri tabaa kulu ani Américain olu ka dɛmɛdonɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka dankari mugujugu ci la jatigɛwale kɛbaw la cogo min na ko wa ko jaabi dɔw yɛrɛ sɔrɔla dɛ k'a sababu kɛ terroriste maa 18 k'u ye dankari olu la. Wolomasiri taba polisilaka maa fila Banyango olu bɔnɛna u ni na naani olu jogina nin kɛra balina mugujugu ci dɔ senfɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw olu dagayɔrɔ dɔ ma kɔrɔnyanfan fɛ Niger jamana a bɛ o de kofɔ nin kɛra tarata su ka dugujɛ araba tɛmɛlen na u ko fɛn min ye Niger jamana ye ko a fan dɔ fɛ a woroduguyanfan fɛn min ye terroriste ye olu bɛ nin nɔ ko wa ko a tilebiyanfan ka taa kaɲagayanfan fɛ Boko Haram maaw olu fɛnɛ dagalen bɛ o yɔrɔ in na yen. Ni bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu mɔgɔw fɛ ka lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ ni Ala ma ka jɔnya jɔna an na ɲɔgɔn sɔrɔ ntɛnɛndon ka kunnafoni kuraw k'olu dangɛnɛmaya yan'o cɛ ne b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal banbara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal banbara ka kunnafoni jatara an ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dɔgɔkun kunfori daminɛ la n'o ye juma ye an k'an hakili to an yɛrɛ la ka duwawu kɛ sa Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ Ala k'o yira ne ni aw la. Maraka faama ka bi journal banbara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.